Biye Desembre kalo klimugan ani nani samba flani mugan ani saba au bisimila mi fa production ka kunafundi keneka. Kabini anga jamana army nale dona Kidal marala kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ Algérie au gouvernement ale kun ye lasili dɔ kɛ décembre kalo tile 17 tɛmɛnen na a ka o lasili la a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛna wele bila ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ye bolonɔbila kɛ accord d'Alger la ni o bɛ kuma an ka jamana gouvernement kan ani banbagaci kulu ma o banbagaci kulu ninnu cɛla o tilalen no filɛ dɔ bɛ an ka jamana fanfɛla la nka dɔ bɛ an ka jamana contre la minnu bɛ a contre la invitation cira olu de ma ni olu taara a kɛnɛ kan okumu kɔnɔna na an ka jamana kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale ye weleli kɛ ni ka ɲɛsin Algérie ka lasigiden mun bɛ Mali kɔnɔ ni ka ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔlen kɔfɛ ko Mali accord d'Alger kuma ko tɛ taa kɛ Algérie tuguni nka ko bɛ kɛ Mali de la. Ni kalo in tile 18 tɛmɛnen na Kidal marala drapeau ni o ye Mali ta ye o yɛlɛla a gouvernorat sanfɛla la a gouverneur yɛrɛ ɲɛma ni o ye général Ak Elaji Gamu ye okumu kɔnɔna na Gamu ale ye weleda kɛ ni ka ɲɛsin mɔgɔ minnu tun bɛ Kidal ni o ye u sigiyɔrɔ bila ko sababuya kɛ lakanabaliya u bɛ se ka segin ka na cogoya min na dɔw seginna minnu seginna a taara o don kunbɛn wa fana hali bi a bɛ ka weleli kɛ ni ka lase tɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na Kidal. Office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'a bɛ fɔ o ma ko OCLE olu kun ye tile kelen barolasigi kɛ décembre kalo tile 16 tɛmɛnen na société civile mɔgɔw olu ka cakɛda kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil national de la société civile u ka o lajɛ in kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ka ɲɛfɔli kɛ an ka fasoden tɔn cɛkulu mɔgɔw ye gɛlɛya minnu bɛ OCLE mɔgɔw kan ani u ka baara ye min ani laɲini minnu yɛrɛ bɛ u fɛ ka o ɲɛfɔ société civile mɔgɔ ye OCLE mɔgɔ u ye a ladɔnniya k'a fɔ olu ka baara ɲɛsinnen don ka sɛgɛsɛgɛli boli mɔgɔ kan minnu bɛ jamana furuba nafolo ni ka baara kɛ ni o ye n'u ye a jateminɛ k'a fɔ k'i ka sɔrɔ o ka can ka tɛmɛ i ka sara kan olu bɛ sɛgɛsɛgɛli boli o de kan ka olu ta kɛ ka ɲɛsin cɛkɛda yɛrɛ ma o kɔnɔna na k'u ka ɲininiw senfɛ ko mɔgɔ ba 8 ni kɔ ko olu de bɛ ka an ka jamana furuba nafolo ni ka baara kɛ ni o ye nka k'olu bɛɛ lajɛlen ma sɔn sɛgɛsɛgɛli ninnu ka kɛ olu la ko sabula olu ni a ma kan k'u ye kɛlɛ kɛ an ka jamana gouvernement fɛ ni ko ɲɛ in la o hukumu kɔnɔna na ko dɔw sen bɔra a la ni o dɔ ye douane ani impôt olu mɔgɔw bɔra a la wa o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni k'u bɛ ɲinini kɛ ni ka se ka a dɔn waleya min bɛ mɔgɔ bila dunko jugu la u ka o ɲininiw na ko o dɔ ye nafolo ɲini sira o bɛ se ka mɔgɔ bila dunko jugu la adamadenya siraw walima fana fanga ɲini siraw olu ni a ɲɔgɔnna caman ko nin bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ bila dunko jugu la o tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛ kalanbulu fana kɛ ekɔlidenw kunna walasa olu kana se ka bila dunko juguya la doni a nataw la n'an b'a fɔ o ma ko sensibilisation wa o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni hali bi o tile mɔgɔ ɲininkali caman kɛra olu la société civile mɔgɔ fɛ u yɛrɛ ka baaraw tagabolo la ni o dɔ ye ka se ka lakodɔn n'a y'a sɔrɔ cakɛda wɛrɛ fana bɛ Mali la min bɛ sɛgɛsɛgɛli boli OCLE mɔgɔw kan OCLE mɔgɔw olu ye a ladɔnniya k'a fɔ ko cakɛda dɔw bɛ Mali la minnu bɛ se ka olu sɛgɛsɛgɛ ni o ye vérificateur général contrôleur général ani ka fara cour suprême kan k'olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli boli olu kan u ka baaraw tagabolo la wa fana ko ni olu bɛ na u ka baara daminɛ olu bɛ déclaration de bien de kɛ fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka baara daminɛ ni o ye sɔrɔ minnu bɛ u bolo ka se ka o lako fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni k'u ka membre mɔgɔ olu ka mandat k'o ye san 4 u ka o san 4 baara kɔnɔna na ani ni o tɛmɛna fana san 5 k'u ye sɛgɛsɛgɛli boli ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma u ni olu tɛ se ka jɛ ka baara kɛ. K'a daminɛ ni kalo in tile 12 la ka taa se a tile 14 ma jamana 42 o kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Riyad mara la ni o ye Arabie Saoudite o jamana ye ni ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya terrorisme kɛlɛ o koɲa kan hukumu kɔnɔna na an ka jamana tɔgɔ la chef d'état major général des armées ni o ye général de division Umar Jara ale kun bɛ an ka jamana tɔgɔ la a kɛnɛ in kan u ka kumaw bolila fɛn min kan o dɔ ye terrorisme ninnu u bɛ se ka u ka wari k'a sɔrɔ cogoya jumɛn de la kunnafoni fana u bɛ minnu lasɔrɔ u bɛ o sɔrɔ sira jumɛn fɛ ani u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ ni ka se ka dogo mɔgɔw ni u hakilina cɛ u ka kumaw bolila olu ni a ɲɔgɔnnaw de kan o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka ladɔnniya k'a fɔ ko février kalo in nata la minisiri minnu ka baara ɲɛsinnen don jamana ale lakanali ma k'olu yɛrɛ bɛna tila ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin baara ninnu tɔw la sinsin
walasa ka se ka caman bɔ an ka jamana kiri baarakɛlaw olu ka baara la u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ bɛ kuma avocaw kan ni olu bɛ u ka ɲinini na n'u sera juge ma ko walasa u bɛ se ka dossier d'u ma cogoya min na k'a tɛ sɔrɔ nɔgɔya la ka se ka dɔ bɔ nin bɛɛ lajɛlen la cogoya min na tile 3 baara kalan o kun daminɛna an fɛ Bamako kɔnɔ nin kalo in tile 18 ka taa a kuncɛ a tile 20 na a kɛnɛ kan magistraw avocaw greffiers ani ka fara officier de police judiciaire olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi an ka kiri ministre ni o ye Mamadu Kasuge ni gɛlɛya nu bɔlen kɔfɛ ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ fana bɛ min ni tɛ kelen o dɔ ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la ka kiri baarakɛlaw to u ka baara la ko kunnafoni o bɛ jɛnsɛn bɔlɔlɔw kan ko dun ye fɛn ye o bɛ se ka kiri baara ko ka lasumaya o kosɔn walasa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogoya min na o ye nin lajɛ in de kɛ wa fana ko ni lajɛ in ka a banna a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka bila ka taa an ka jamana kiri minisiriso la walasa olu bɛ se ka a lase a seyɔrɔ la. Nin kalo in tile 17 tɛmɛnen na nɛgɛ ɲɛ 4 o wagati kɔnɔ Zizana Gare masurunya la ni u ni Segu dugu ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 30 kulu marifatigi dɔw minnu ma se ka lakodɔn olu ye tasuma don EGK mɔgɔw olu ka entreprise la ni ka u ka baarakɛminɛnw ka o cɛ nka Ala barika la ko mɔgɔ ni ma tɛɲɛ a ko la. Hali bi ni kalo in tile 17 Tombouctou mara la kurun dɔ ale dafirila ji la ni o kurun in kun bɔra Tonka ka a kun ɲɛsin Duta mara la. Duta ale bɛ commune min fɛ a bɛ fɔ o de ma ko Tengeregef Gari. Okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 27 olu de sata bɔra a la mɔgɔ 26 olu kisira mɔgɔ 3 olu de tununa ji la o ka mɛri o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko ni kurun dafiri k'a sɔrɔla fɛn 2 de fɛ ni o kelen o ye ko fiɲɛ juguba de wulila ni o nana n'a ye ani a filanan ko mɔgɔw de cayara fana kurun ma. An ka jamana seko ni dɔnko baarakɛla dɔ Yusuf Tapo n'ale ko minɛna Côte d'Ivoire jamana kan kabini novembre kalo tile 11 tɛmɛnen na kalo 1 tɛmɛnen kɔfɛ Yusuf Tapo ale sera ka labila décembre kalo tile 15 la nka a yɛrɛ donna Bamako ni kalo in tile 20 o tɛmɛnen na an ka jamana pankuru jigi kɛnɛba kan. An lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka o fɔ ye o kɛra nin ye. An bɛ aw fo ka waleɲumandɔn dantɛ foli min na aw ni ce aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ Ala ka an ka jamana in ka a basigi a k'an bɛɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.